Absimilai malaktuga don kibaru keneka biye tarata novembre kalo tile 3 ayiwa kibaru minnu b'an bolo ka dɔ kulo kan o de ye ka fɔ Kucala mara la ko taama mobili dɔw kɔni bɛ yen nɔ ko banbagati wale dɔ taara ka ɲɛsin ale kɔni ma. Ayiwa kibaru minnu sera ma olu y'a yirana ka fɔ ko nin kɛra Kucala mara de kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnyala fan fɛ ko dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Kubiri ko taama mobili kɔni tun b'a ka taga la ko tuma min na olu kɔni tun b'u ka taga la ko ni banbagati dɔw de k'olu kɔni nana ka banbagati wale dɔ ta ka ɲɛsin ninnu ma ko o waleya in kɔni sen fɛ a yirala ka fɔ ko maa kelen kɔni bɛ yen nɔ ale bɔnɛla nin na ko ka sababu kɛ ale kɔni tun y'a lajɛ de ko a bɛ boli k'i yɛrɛ kisi ni banbagati ninnu kɔni ka nin waleya fɛ ko nka ko ale kɔni ka boli in kɔnɔna na ko u ye mugu ci ale la ni ale ni tora a la. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen ko maa kelen fana kɔni bɛ yen nɔ ko ale kɔni joginna. Ayiwa an b'a yirala ka fɔ ko nin waleya in kɔni kɛra novembre kalo tile fɔlɔ de kɔnɔna la an bɛ don min na ko bi ko polisi an bɛ don min na ko bi ko finitigi caman kɔni bɛ nin yɔrɔ in na walasa ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ maa minnu kɛra sababu ye ka nin waleya kɛ u bɛ se k'u bolo da u kan cogo min maa minnu kɛra sababu ye ka nin waleya kɛ u bɛ se k'u minɛ cogo min ni sɛgɛsɛgɛliw kɔni jaabi bɔra ni min bɔr'o la an n'o da u tulo kan don n'a nata. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ Diyoro ni ale bɛ Segu mara la ko nin ye banbagati dɔw de k'u taara bin butigitigi dɔ kɔni kan k'u ka bolola nafolo kɔni minɛ a la. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yirana ka fɔ ko octobre kalo tile 31 kɔnɔna la wulada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 wagati ko nin ye maa dɔw de ye ko u tun bɛ moto de la. Ayiwa ko ni maa kofɔlen ninnu y'u yɛrɛ kɛ maaw ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ koɲa dɔw kɔni kunna. Ayiwa ko u y'u to u ko baara ninnu de la ka marifa kɔni nabɔ min ye ni bitigitigi ye ko ka a bolola nafolo kɔni minɛ a la ani telefɔni. Ayiwa a yirala ka fɔ ko musaka min minɛla ni bitigitigi kɔni na ko a bɛ taa miliyɔn 5 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ. Ayiwa an bɛ don min na ko bi ko kunnafoni kɔni fɔra min ye finitigiw ye ko olu kɔni ye jilaja kosɛbɛ k'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni daminɛ ko u bɛ sɛgɛsɛgɛli la walasa k'a dɔn maa min ye nin waleya kɛ u bɛ se k'o minɛ cogoya min na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ lakanabaliya hukumu kɔnɔna la a yira ka fɔ ko Faransi finitigi minnu bɛ Mali la ko olu ye banbagati 50 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni minɛ an ka jamana kɔnɔ. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yirana ka fɔ ko novembre kalo tile ayiwa Faransi minisitiri min sigilen bɛ kɛlɛ koɲɛw kunna ni ale kɔni nana bɔɲala Mali la ale bɔra ka fɔ an ye ko min ye octobre kalo tile 30 kɔnɔna ye ko Faransi finitigiw ye i bolokari majugu 50 kɔni kan Burukina mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Mali ale ni Burukina kɔni furancɛ la. Ayiwa hali bi okumu kɔnɔna la a yirala ka fɔ fana ko u ye min ye marifa min minɛla ni makofɔli ninnu na ko a bɛ 50 ni kɔ kɔni bɔ ɲɔgɔn bɔ ani ko moto 30 ani kɔ ko o kɔni finitigiw kɔni ye olu bɛɛ jeni. Ayiwa an b'a yirala ka fɔ ko kabini wagati jan banbagati wale min taara ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔ ko ni makofɔlen ninnu kɔni sen b'a la. Ayiwa min kɔni ye Faransi minisitiri min sigilen bɛ kɛlɛ koɲɛ kunna ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu amina ko bɛɛ ko ka ni banbagati ninnu gɛn ka bɔ Mali la ko wa ni kɛlɛ in kɔni ko a bɛ kɛ tilennenya kɔnɔna la walasa dankara ka di maa dɔw kɔni ka hakɛ kɔnɔ. Ayiwa an b'a yirala ka fɔ Faransi minisitiri min sigilen bɛ kɛlɛ koɲɛ kunna ale ni Mali minisitiri min fana sigilen bɛ kɛlɛ koɲɛ kunna ni maa fila kɔni ye ɲɔgɔn ye u ye kuma caman fɔ ko Faransi bɛna kɛlɛkɛden dɔ kɔni di Mali ma tuguni walasa k'u dɛmɛ ka ni maajugu ninnu gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Ayiwa hakilina jiginna an b'a yirala ka fɔ maa minnu minɛla ni o ye maa 50 ni kɔ banbagatiw ye ko olu kɔni bɛ banbagati wale dɔ fɛ banbagati wale min bɛ ni an b'a fɔ o ma Alikayida ko ni olu ye jɛkulu ye n'u dɔnnen don kosɛbɛ banbagati wale kɔni fɛ. Ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ minisitiri min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna n'olu y'a yira k'a fɔ ko u b'an dɔnniya sanga ni wagati coronavirus bana tagabolo la an ka jamana kɔnɔ. Ayiwa u ye sɛbɛn kura bɔ sɛbɛn kɔni n'o bɛ tali kɛ ka bila novembre kalo tile 2 kɔnɔna la maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛla coronavirus banakisɛ la an ka jamana ko o ye maa 8 ye maa minnu fana bɛ yen nɔ ni Ala ye lafiya di olu ma ko o ye maa 11 kɔni ye. Ayiwa kabini coronavirus banakisɛ donna an ka jamana kɔnɔ marisi kalo la maa minnu bɛ yen nɔ ni Ala ye olu kɔni garijɛgɛ ni ye maa 3,577 ye o maa 3,577 kɔni na maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni Ala ye nɔgɔya d'u ma nin bana in na o ye maa 2,779 ye. Maa minnu fana bɛ yen nɔ ni Ala ye olu ka kalifa minɛ o ye maa 136 kɔni ye. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye k'aw da tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata.